Biye tarata ye tubabu kalo tile 30 janvier kalo an bɛ ale la san 2024 an bɛ Segu fɛrɛkɛnɛ n'o ye festival sile Niger ye ale tako 20nan baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka daminɛ ni ala sɔnna ma sini foire kɛnɛ o bɛ sigi nka kabi sisan labɛnw bɛ sen na Mopti min ye dugu welele ka na ɲinata kɛnɛ kan Mopti maire a n'a ka kankɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen olu sera Segu ka ban bi sɔgɔmada in na festival sile Niger Jabala la u taara ye ka t'u ɲɛda yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan baara ale bɛ ka kɛ cogo min festival la labɛnw bɛ cogo min ja minnu bɛ yen n'o ye festival tɛmɛnenw jaw ye k'a daminɛ san fɔlɔ la fo ka na se ɲinan san 20 ma u y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ Mopti maire ni a ka kankɔrɔ sugu n'a ka tɔw bɛɛ lajɛlen Isa Kansa u y'a jira k'a fɔ ko u nisɔndiyara Mopti kunnafonidilaw fana caman nalen don kɛnɛ in kan yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ u ɲɛna n'an bɔra Segu an bɛ taa Bamakɔ kunun ko Kuluba faama sigiyɔrɔ la ka kɛ ni Mali bɔli ye CEDEAO la min ye jamanakuntigi ye ale ni ministres u ye baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ n'a fɔ ma ko conseil des ministres extraordinaire o conseil des ministres in kɛnɛ kan kumatigi o tun ye ministre min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Ablaye Diop a ye ɲɛfɔli kɛ ministre tɔw ye baara min ni Mali y'a kɛ Burkina ani Niger k'u sen bɔ nafa minnu bɛ a la a laɲini baden ye minnu ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ministrew ye Diop ka fɔ la min ye baara ɲakun kɛ kunbɛn sabula nin waati ninnu na u y'a ye k'a fɔ min ye CEDEAO ye a bɛ ka gɛlɛya caman ta ka ɲɛsin an ka jamana ma nafa minnu bɛ a la a y'a da don olu fana na Ablaye Diop ale ka ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa jamana ɲɛmaa n'o o ye Assimi Goïta ye ale ni premier ministre u ye yamaruya di ministrew ma ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ fasodenw ye cogo min kuma tɛ ɲininkaliba minnu bɛ sen na jagokɛlaw olu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ u ye maliden minnu bɛ kɔ kan ani maliden minnu bɛ kɔnɔna na ministre o ministre n'olu kan ka ɲɛfɔli kɛ kɛnɛ labilalen don u ye yaasa jamanadenw kana na to kunpala nin ko in na ɲininkali fɛn fɛn bɛ yen ka kɛ ni bɔli in ye a bɛ se ka ɲɛfɔ u b'a faamuya cogo min kunun ko fana Ablaye Diop ale ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ci ka taa CEDEAO maaw ma k'a f'u ɲɛna ko u ko ko u ma sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ ko min ye Mali Burkina Niger k'u bɔra CEDEAO kɔnɔna na a y'o sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ci k'a yir'u la k'a fɔ k'u ye bɔli min kɛ ni CEDEAO maaw y'u ka jabaraninw kan ko o yɛrɛ de don ko wa k'u bɔra wa a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko olu bɛ foli ni bonya ni tanuni kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma u ye baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ waati tɛmɛnen ninnu na ani baara minnu bɛ yen bi n'u kan ka olu sigi sen kan CEDEAO k'u ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Mali Burkina Niger kɔni olu kɔni sen bɔra u ka jɛkulu kɔnɔna na pewu min ye waleya in ye a kɛlen ni sisan cɛ kumaw kɔni cayalen don kosɛbɛ jamanaden caman bɛ k'i hakilina di a la maa minnu sɔnnen a ma ani maa minnu ma sɔn a ma bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ sariyako ta nasira fɛ kunun cybercriminalité ale tribunal la commune wɔɔrɔnan kɔnɔna na Suala Bayaya Haidara ale tun ye laɲini kɛ nin y'a dɔgɔkun kelen ye ko min ye liberté provisoire ko bɛ se ka d'a ma cogo min kiiritigɛla minnu bɛ o ko hukumu kɔnɔna na olu ma sɔn u ko Suala ka segin kaso la o la u b'a bila ka taa jolilakaw fɛ yen yanni a ka kiiri cɛ n'o kan ka kɛ marisi kalo tile 4 nata in na ko a ka o kɔnɔ yaasa kiiri kɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ cogo min nka waleya in kɛra tuma min o y'a sɔrɔ Suala kanubagaw a lafasabaw a n'a ka du maaw olu bɛɛ lajɛlen tun taara fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ka soda la o tun bolo k'a fɔ k'a bɛna bila Rose Poivron ni a bɛ f'ale ma madame Vichère ale fana ka kiiri fan dɔ kɛra kunun min ye sariyatigɛlaw ye o y'a jira k'a fɔ k'a tun ye wulikajɔ min kɛ yaasa ka se ka wuli maaw fujɛnɛ ka ɲɛsin jamana ma ko a labilara o la nka nɔbilɛni wɛrɛ bɛ yen o b'a kun kan hali bi o de la ale kɔni tora kasobon na nin waati in na yanni a ka kiiri filanan o tɔ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan cour d'appel fana kɔnɔna na halisa kiiritigɛw bɛ yen maa minnu ye bingali wale kɛ salon ni ɲinan maa minnu bɛ yen n'olu ye damatɛmɛwalew kɛ maa 225 olu de ka kiiri o kan ka kɛ Bamakɔ ka kɛ ni avril kalo tile 10 nata in ye kiiritigɛ in baara bɛɛ lajɛlen kɛ cour d'appel Bamakɔ ale kɔnɔna na halisa Bamakɔ kɔnɔna na délégation spéciale min sigira n'a ɲɛmaya bɛ commissaire kɔrɔ Bala Traoré bolo maaw y'a jira k'a fɔ ko u hakili ma sigi kosɛbɛ sabula min ye maa kofɔlen ye k'a yɛrɛ tun bɛ baara kɛ yen duguladenw dɔw y'a jira k'a fɔ ko bi olu tun ka laɲini ye min ye maa kana maa min bɛ se k'i kɛ Bamakɔ nɔgɔ kan maa min bɛ se ka kɛ maa ye maaw danaya bɛ se ka da maa min kan nka ko sisan sa ko Bala kɔni n'a ka maaw ko fo n'u ye waleyaw kɛ ka baaraw kɛ Bamakɔ district kɔnɔna na min b'a to maaw bɛ da u la
n'o tɛ sifinnakaw musolakaw maa caman kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko ɲɛda kura min bɛna na nin ko in na ko o ma na nka ni bala a n'a ka maaw n'u sera k'u cɛsiri ka baara kɛ a na kɛ danaya o bɛna sɔrɔ a ko in na Kidal kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ doni ta kɛ ka taa Kidal n'o o ye transporteurs ye u y'a jira k'a fɔ ko olu ye baara jɔ fɔlɔ sabula nin kalo ye tile 23 a n'a tile 25 min ye transport doni ka taa mobili fila minnu bɛ yen n'olu bɛ taa Kidal ni Gawo kɛ u y'a jira k'a fɔ k'olu ye baara jɔ ko bingali dɔw kɛra u ka kalo ye tile 23 a n'a tile 25 o de hukumu kɔnɔna na fana olu yɛrɛ y'a jɔ sɔrɔdasilakaw yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ wulikajɔ la ani baara la yaasa Gawo Kidal a sira a bɛ se ka lawuli cogo min na sabula bingali minnu kɛra ka ɲɛsin ninnu karitigi ninnu ma u y'a jira k'a fɔ ko a darawuli bonyana min ye labɛnw ye olu bɛ sen na yaasa finitigiw olu kan ka baara min kɛ o ko hukumu kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ cogo min na ale Kidal kelen kɔnɔna na gouverneur ale kɔni b'i sɔn basigi ni lafiya nali la jamanadenw bɛ se cogo min na k'u da don jamanako la ka kɛ ni Mali bɔli accord la ani ka kɛ ni Algérie a fɔlen ale ye k'a fɔ ko min ye bɛn sɛbɛn ye ko kɔni ko Mali bɔra o kɔnɔ pewu Kidalika caman ye hakilina di k'a jira k'a fɔ ko o waleya ninnu bɛ bɛn ko min ye baara ye ko a taacogo ka ɲi ko gouvernement k'a k'a cɛsiri hali bi n'an bɔra Kidal an bɛna Coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan kunun Cap Vert ale ye se sɔrɔ 1-0 Mauritanie o ɲɛkɔrɔ Côte d'Ivoire ni Sénégal olu ta banna 1-1 na nka ngɔyinci la n'o ye penalty ye Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ Sénégal kan wa Côte d'Ivoire ka nin gagné a bɛ siga don anw na kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni waleya minnu bɛ sen na bi sabula Côte d'Ivoire ale ni jamana min kan ka bɛn o ye Mali ale ni Burkina kan ntolanci min bɛ kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 17 ni min ye se sɔrɔ o la o de ni Côte d'Ivoire bɛ bɛn anw ɲɛ bɛ ko in na cogo min a mankantan tɛ sabula n'i ye politiki kow ta cogo lajɛ futinɛ min donnen don nin ko in kɔrɔ ka kɛ ni ntolantan yɛrɛ n'a makama n'a ko bɛɛ lajɛlen kabini Coupe d'Afrique daminɛna sama min bɛ yen fo ni hakili sera ka baara kɛ n'o tɛ Mali wo Burkina wo ninnu fɛn fɛn ni Côte d'Ivoire mana na bɛn a mankantan tɛ kafu dun sɔrɔdasi t'ale bolo maaw t'a bolo mun bɛ se ka maaw lakana fan bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn caman bɛ yen bi olu yɛrɛ sago ye min ye Ala ka jisuma kɛ nin ko in kan yaasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min sabula Côte d'Ivoire bɔlen filɛ ka Sénégal ci nin ye o tɛna n'a to tuguni u ka tɔn suguya si la maa wɛrɛ ka don u n'u ka kupu cɛ o dun degun fana o ka bon sabula jamana tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ bɛ Côte d'Ivoire u fana b'a dɔn k'a fɔ ko a ko ka gɛlɛn min ye kafu ye ale de kan ka se ka fɛɛrɛ ta yaasa ntolanci a kɛkunba yɛrɛ ye min o ka se ka sɔrɔ nka maliden caman kɔni jɔrɔlen don bi ka kɛ ni ntolantan ninnu ye sabula u y'a jira k'a fɔ ko hali ni Mali ni Burkina la ni kelen o fɛn fɛn gagné a jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka degun sɔrɔ Côte d'Ivoire kɔnɔna na kuma tɛ n'u nana se sɔrɔ Côte d'Ivoire kan wa hali ni Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ o kan fana k'o y'a kelen ye ko fo baara de ka kɛ sa ka basigi ni sensibilisation caman kɛ yaasa ni Coupe d'Afrique tɔ bɛ se ka fori cogo min na min ye 8e de finale ye olu bɛ kun cɛ bi Mali ale kan ka jouer ale ni Burkina kan ka jouer min ye wulada fɛ sa Maroc ale ka ntolantan o kan ka kɛ yaasa ka se k'a ko kun cɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 n'an bɔra yen sa kɔkan kibaruyaw la an b'a yira o la k'a fɔ Sénégalikaw fɛ yen Karim Wade ale nɔfɛmaaw kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ komi a sen bɔra la sa maa minnu fana bɛ yen ni olu n'ale bɛ dabolo kelen kan k'a fɔ ko nationalité 2 b'u bolo u bɛ k'olu caman kofɔ nin waati in na yalama kiiritigɛlaw bɛna Karim Wade n'a nɔfɛmaaw lamɛn wa Sénégal kɔni a ko gɛlɛya bɛ yen Rwanda ale ni Burundi nin y'a san 3 kɔni ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka fɔ kɛ yaasa u bɛ se ka bɛn cogo min nka nin waati laban in na fɔnkɔɲɔgɔn ka barika bonyanen don kosɛbɛ jamanakuntigi fila ninnu u tɛ ka se ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ Irisilakaw fɛ yen kalata min kan ka kɛ n'o ye jamanakuntigi kalata ye marisi kalo nata in u y'a jira k'a fɔ ko Vladimir Poutine ale ka cɛbɔ sɛbɛn kɔni k'o taara ka sigi sen kan ale sen bɛna na se ka y'o la a ka fanga sinamatɔw fana bɛ wuli ka jɔ la yaasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ min bɛ se ka Vladimir Poutine k'ale bati kalata nata in na Anglais olu ka masakɛ n'an si bɛ san 70 la ale tun bɛ furakɛli la furakɛli kɔni banna k'a seginna ka taa a ka yɔrɔ la nka halisa maaw bɛ ka sigana don ko in na sabula min ye sama ye nin waati laban ninnu na Anglais ka masakɛ sigiyɔrɔ kɔni a kuma cayalen don kosɛbɛ tiɲɛta ko maa minnu bɛ yen n'olu ni hakɛ ka k'a ko la ko olu bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don pape n'o o ye église catholique maaw ka pape ye n'ale bɛ Vatican Italie jamana kan a y'a jira k'a fɔ ko farafinna jamanaw ka muruti ale ye laɲini min kɛ n'o ye k'a fɔ ko ka cɛ ni cɛ furu ɲɔgɔn ma ka muso ni muso furu ɲɔgɔn ma olu k'a fɔ k'u tɛ se k'o kɛ k'o bɛ faamu ko sabula farafinna jamana 40 jamana 54 na 31 bɛ yen olu ka sariyaw tɛ sɔn fiyewu
cɛ ni cɛ ka furu ɲɔgɔn ma wa min ye tɔw ye fana tabiyaw bɛ yen taabolow bɛ yen olu tɛ se ka kɛ k'o de la kɔni u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa farafinna ta u bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na sa an b'an ka kunnafoniw kun cɛ ni min ye o ye k'a fɔ États-Unis kaw olu ka sɔrɔdasi 3 o de fatura 30 o joginna Jordani kaw fɛ yen Iran kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale nɔ tɛ ale sen tɛ nin ko in na ale da tɛ a la nka min ye wulikajɔ ninnu ye Américains kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ko k'a tigi ɲini sɔrɔdasi 3 min n'o fatura Américains fan fɛ an'u ka maa 30 min joginna k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ Joe Biden ko olu kɔni tɛna se k'u sigi ten ko nin waleya cɛjugu in ka ta ka ɲɛsin u ma bi Mali kɔnɔna na fana Bamakɔ fan caman fɛ maaw bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa Mali ye bɔli min kɛ CEDEAO la sifinw u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na min ye jɛɛrɛw ni faraɲɔgɔnkanw ni barosigiw ye olu caman kan ka labɛn yaasa a ko bɛ se ka kɛ cogo min Segu yan sa an b'a fɔ a ɲɛna ko festival Suivez Niger ale tako 20nan ɲɛnajɛw olu bɛ sen na Mamu Dafe n'a ka maaw kɔni bɛ ka labɛn kɛ n'Ala sɔnna ma tulon dayɛlɛli n'o ye cérémonie officielle ye o ye alamisa nata ye Sogɛli Kokala Mayiga ale kɔnɔnen don Segu yan ka na o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o alamisa kelen jamanakuntigi Assimi Goïta Bamakɔkaw fɛ yen gitɔrɔnba 3 fo ka taa se 4 ma ale kan ka olu bolo olu baara daminɛliw kɛ min ye jamanakuntigi ye a yirala k'a fɔ ko musaka min kan ka don gitɔrɔn ninnu na sa k'o bɛna bɔ Sinilakaw fɛ yen Sini de bɛna dɛmɛli kɛ yaasa o gitɔrɔnbaw bɛ se ka sigi cogo min alamisa don Assimi ale kan ka o baaraw bɛɛ lajɛlen dabada fɔlɔw di jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na an sera ka min sɔrɔ kunnafoni la teliman na ka da aw ma nin waati na o ye nin ye k'a fɔ a ɲɛna sa ko n'Ala n'a kira sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini waati wɛrɛw la fana festival Suivez Niger ale kɛnɛ kan ka se ka kibaruya ɲumanw k'olu d'aw ma cogo min a k'an bɛn waati wɛrɛ